Awni yangma ede mai I kunsigi jalen no kosebe an fe no namba fɔ ko waka kunsigi ne yɛrɛ b'o jamacɛ la ne kunsigi jalen no kosɛbɛ n'i ko k'i b'a pɛn a b'i sɛgɛn kosɛbɛ an b'a dɔn an fana kan ka to ka soɲɛw k'an kunkolo la bita an bɛna soɲɛ de k'an kunkolo la ni grɛndelɛn ye mɔgɔ minnu tɛ grɛndelɛn dɔn mina yira o la a bɛ se ka ko caman wɛrɛ kɛ min tɛ nin fana ye wa hali ni kunsigi fana ka magan baasi t'a la I bɛ se k'a k'a la maa minnu tɛ grɛndelɛn dɔn grɛndelɛn temi vɛri ɲɛ kelen de talen filɛ nin an fɛ komi y'a fɔ cogoya min na an b'a suma 80 ml palanin kɔnɔna na o de bɛ bɛn temi vɛri ɲɛ kelen ma ne bɛ sumali kɛ ni tan cogoya ye sabula Mali kɔnɔna na temi vɛri bɛ bɛɛ fɛ yen nɔ an bɛ temi vɛri ɲɛ fila bɔɲango ta grɛndelɛn na I n'a fɔ a y'a ye jala cogoya min na mɔgɔ minnu tɛ grɛndelɛn dɔn a mugulama fana bɛ yen nɔ komi y'a fɔ cogoya min na fɛn min don a bɛ dun a bɛ se ka utiliser farikolo fana ta fanfɛla la ni y'a mugulama ye ne bɛ nɔnɔ k'o la k'o min a ka ɲi nɔ bun adamaden ma kosɛbɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n y'o dɔɔni k'a la waasa mɔgɔ minnu bɛna mugulama sɔrɔ a ka dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ ni muguma in fana ye an bɛ ji litiri kilancɛ k'a la fɔlɔ ka tila tuguni ka 300 ml fara kan n'o ye mililitiri 300 bɔɲango ye an ka ji bɛɛ lajɛlen a tɛ litiri kelen bɔ nka a n'a man jan an b'a to yen nɔ sisan a ka tobi nka an t'a tasuma caya dɛ an bɛ tasuma bɛrɛbɛ a kɔrɔla la wa an bɛ to k'a lama fana n'a ye kalayali dabɔ miniti 15 bɔɲango dɔrɔn aw yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka nɔgɔlan bɔli dabɔ tentɔ wa a bɛ fugufugu ka taa sanfɛla la an t'a sigita ka k'an kɔ don a la dɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn I bɛna sɔrɔ a bɛɛ fugufugura ka taa an b'a jigi sisan ka bɔ ta sanfɛla la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a namayara ka ban a jiginnen ka bɔ ta sanfɛ an bɛna sɛnsɛn a nɔgɔnni fɛ tan cogoya in na n'a y'an ja an b'a to yen nɔ n'a sumana an bɛ tila tuguni k'a sɛnsɛn o la an bɛ se k'a sɛnsɛn lilɔn fɛ waasa a ɲɛ ka ɲɛ an bolo kosɛbɛ nka bita in ne bɛna kɛ bɛnduli de ye n kunkolo la I n'a fɔ masiki ne bɛna bita in kɛ masiki de ye n kun na o la ne tɛna sɛnsɛn sɛnsɛliko fila la ne bɛna dan sɛnsɛliko kelen ma sabula ne mana kɛ n kunkolo la n bɛna tila ka n kunkolo ko ni shampoing ye n'o ye safinɛ ye ni ɲaga min yɛrɛ filɛ nin an ka tɛmɛ kɔnɔna na maa dɔ bɛ ni ɲaga bila tuguni ɲaga in ka ja n'a jara u b'a tobi tuguni a bɛ nama wɛrɛ bɔ nka ne tɛna o kɛ ne bɛna n ta in ne bɛna wuli tuguni k'a ji bɔ sabula a bɛ se ka mara firigo kɔnɔna na semɛni kelen bɔɲango n'a tiɲɛna firigo kɔnɔna na n'i y'a ta I yɛrɛ b'a dɔn a kasani bɛ sin ka bɔ ten dɔ ne bɛna nin wuliko filanan na k'a ta n'Ala sɔnna a ma n bɛna kɛ n kun na tuguni o kɔrɔ ko an bɛ se k'a utiliser ko fila nka filanan in na an b'a don firigo kɔnɔna na waasa a ka se ka tile damadɔ bɔɲango kɛ a bɛ se ka semɛni kelen yɛrɛ kɛ nka kuma dɔw la a bɛ ɲɔgɔn bila n'a ye ɲɔgɔn bila kɔni I b'a dɔn k'a fɔ k'a tiɲɛna sabula kasani dɔ bɛ wuli a nɔfɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na n bɛ k'a sumaya de n'a sumana an fɛ dɔɔni dɔrɔn an bɛna tulu fara a kan ne bɛna tulu min kɛ n ta la bi o tɛ dɔwɛrɛ ye kokotulu kɔ ni maa caman da bɛnnen don a kan k'a fɔ k'ale bɛ kunsigi bɔ kosɛbɛ ni min dilannen filɛ nin ye grɛndelɛn hali n'i ma foyi fara a kan I bɛ se k'a k'i kunkolo la tentɔ n'a sɔrɔla situlu b'i bolo I bɛ se k'o k'a la situluko in yɛrɛ de ka di ne ye kosɛbɛ nka an bɛ donni min na I ko bi situlu tɛ n bolo o de y'a to n bɛna huile de coco k'a la o k'a dɛmɛ u ka se k'an kunsigi traiter ka ɲɛ grɛndelɛn dilannen min filɛ nin ye an fɛ tantɔ a bɛ se ka kɛ gel fana ye n'i b'a fɛ k'a kɛ gel ye a ma se I k'i yɛrɛ bila k'a fɔ k'i bɛ tulu k'a la yɛrɛ ayi I b'a to tan cogoya in na dɔrɔn I b'a k'i kunkolo la I yɛrɛ b'a ye a bɛ sin k'i kunkolo boucler tentɔ I n'a fɔ maa dɔw b'a kɛ gel ye ka u kunkolo boucler n'a ye naturellement maa caman b'a k'u ka denmisɛnw fana kun na k'u ka denmisɛnw kunkolo boucler n'a ye n'Ala sɔnna a ma an bɛna video kɛ o la inshallah an b'a gosi ɲɔgɔn na sisan f'a bɛ kanga a ɲɛ bɛ sin ka diya an bolo tentɔ pasi ni min dilantɔ filɛ nin ne kun na ne bɛna kɛ n kun na ani bogotiginin kunkolo n'a gosira k'a ɲɛ diya an fɛ pasi an kunkolo nɔgɔlen walima kolen ne kɔni plus généralement ne b'a kɛ n kunkolo la a nɔgɔlen de sabula n bɛna ko k'a bɔ a la ka tila tuguni k'a ko ni safinɛ an kunkolo I b'a k'i kunsigi mugu la I kana na k'i kunsigi digilen na dɛ kunsigi mugu foninen I b'a k'a la k'a fan 14 bɛɛ labɔ o kɔfɛ I bɛ mana don a la k'a to yen nɔ I kunkolo la miniti 30 bɔɲango n'a y'i ja I bɛ se k'a kɛ heure 1
n'a y'i ja yɛrɛ i bɛ si n'a ye i n'a fɔ maa dɔw bɛ si n'a ye e yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma n'a sɔrɔ la i ka den ka dɔgɔ kosɛbɛ i ka na mana don a la n'a sɔrɔ la ko san 3 bɔɲɔgɔnko don ka taa i bɛ se ka mana forokonin don a la o b'a to funteni bɛ wuli a la a nafa bɛ kolokolo kunsigi la ka ɲɛ kosɛbɛ. Komi n y'a fɔ cogoya min na aw yɛrɛ ɲɛ t'a kangale la fo k'a ɲɛjɛ pasi tan dɔ n'a y'i ja i tɛ nin bɛɛ da i yɛrɛ kan yɛrɛ nka ne b'a kanga tan cogoya in na sabula o b'a to a b'i kunsigi minɛ k'a ɲɛ ni video in jara ye aw bɛ se k'a bila ka taa aw fɛnmaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.